Assalamu alaikum. Abal maslama nyan sigli anga hora kene ananga dadra kene ga amna nga emission mandi damne no ye grebul lamin da ka faida hamu mu fanga juma ala sunama yana nga emission damne amna sinzi nga solin mai no ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kuluka al-qatil lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim. ala sunama na nga solin mai ke ami foli bla hadal laqaw kudal laqaw mo ala sunama no li ala ka yamora doni kon nana ko fa amna do anga faida kono ko bebe na amna do suratul ikhlas kono toujours mo de fon kono jala nyona ta adama dum beki tafo mo ko yi kono jeki ka dunda wuluma la hara koni o ala ka dima nga jinya koni ala bi imma ko to ki janto adama dia hakawla bo bi amna kuma suratul ikhlas ka nafulula nafulu mun be na bi sika adama dia mako gla parce que nafulu na bi se wa tama malikono ka chala fe koni le bugo chama koni be ala bi kisi ka bomo amno de suratul ikhlas ka bi nalan krasonamo o te dore ni adama de mun be ko kamana gwande be la shiwara nafulu ko kunga bi dadi bi kinibulu de disika ni kinibulu de disika suratul ikhlas ba kala shan joli ki bulu dalen tu disika ba kala shan ta an kele kundo de bola tan kele kundo de bola ni kala shan tan kele ba fo ala ne ba yin fe kana so muso furu nafulu musaka de la muso furu nafulu hake kana sona kana dafo ya famu ni ba ala deli nya fe fe na kana dafo afo fen chama wasige a chama be ala bulu ala ka fu taala wari adama do ne ba duna din fana ala de ba on so janu ni o fo shan tan kele ki bulu da disika jina tige kamana jugo koni wargo konna ala bi kishika bomo ma fanga be milliard si mode nga koni ka foko mogodo de bina joela adama dia kono ke bi bulu jala ka joye ika kefe me bi baram gi ka jina tigala parce que adama di mo be ba so kefe ndo bila ala bi barga do bara la ka mo si mo munu musegi nafanya o bara kono ka sura makani deli suratul ikhlas an qorobo ku chama na be mo go fananya bano bola lisa suratul ikhlas kele dis nga foli la quoi parce que suratul ikhlas a na famille ne re ne bo don quoi parce que fem beti karam ko bara ya famu balma ge balam so em ko don ba ko ngaloe em ko nye fem be ka ma fenga balma ge balam so e kan la jarabita iji jadro ika ka shutan kile na la sona man ya ke bi na la jore o ko fa fana na mbola amna basmala la na me bismillahir rahmanir rahim abinani de nani mendo abijidi abididi abi glodi abi nona kanadi bon be ala ka ya more ya famu suratul basmala bismillahir rahmanir rahim ni mogo bi na folo jumende la wa bisaba ni fla na kwantita jijako parce que ni yake ala na de kwa sika kontala akabala de ka gele ni yake ko ni ba na folo soro iba le urudi chugo jumena ibi jiza bismillahir rahmanir rahim iba urudi basaba ani kema saba ani tan saba bo toujours mo de fo urudi fa bi ki mugo de bala yiru wali sirafe ibi dije ba damne adadu fitinna ka tabili le bala kwa ibi sabake kabbi sabake kana keme sabake kana dafa ba sabala ba ka chala fe ibo de tasisa ka be sujul de mo su saba imono ko nge wargo ko na ko na ala bibigo haga do ko ni musaka ko ni ika barakata la ibo kontara soro sika kontola wani ake jije kan no kana bo parce que toujours aller fana sarakati do be ni no na kana katela ala kwa alen suratul ikhlas be kele wali dumela suratul ikhlas ga jija no kana ni takula ika to gulu ke tamanyo sarakati bina kunka wani ba boy ba jija ka bo juma anin tene bo juma nin dene kundo fana de bola ko ma amado wala na kono ambe mo nyoro de ni parce que be kamana gwane do jina tike kono bi o ko fe na mbolo sisa ambina jiri bina kunka jiri bina kunka amina faida damanbandi jiri do ga jiri munumbe na be mo singoro nga anta do mo nyanayi o jiri folo era amita nguje de la parce que nguje amina di bana fura ka bi mina di den sora ka bi
mina di wari sɔrɔ ka bi surtout an bala k'an sɛnsɛn ka arajaba ma gɛn yanni o don cɛ arajaba k'a ta don fɔlɔ la ka taa bila tile 30 la gujɛkuru hakɛ min k'a ka ko ni yanni san ka yɛlɛma mɔgɔ b'i taatɔla jira n'i ka ɲinifɛn ye ala yɛrɛ bɛ sɔn ma siga kɔni t'o la nka an bɛna di gujɛ ka cogo jumɛn n'i kɛla cɛ i kɛla muso ye i sera ka taa gujɛ kari o ma se ka taa kari o i jija ka taa kuru 3 ɲini n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye kun i bɛ taa kuru 4 de ɲini balimakɛ n balimamuso i ka nin ya ɲɛŋaniya jumɛn don hami jugu ni sikana mun b'i la o b'i dusukun na pewu i y'a faamu i ka seliji ta i ka gujɛ i k'a da i ɲɛkɔrɔ i ka suratul ikilasi i k'i jija i k'a siɲɛ 7 kala gujɛ in kelen kelenna bɛɛ la i k'a tobi n'a tobila i k'i jija ka nɔnɔ kɛnɛ dɔɔni k'a la i bɛ taa ko yɔrɔ jumɛn na yɔrɔ min bɛ n'a sanuyalen don i bɛ taa ko ni haminako ye n'i ye cɛ ye koko joli i b'o de k'a la n'i ye cɛ i bɛ koko 3 k'a la n'i ye muso ye koko 4 a ka ca ala fɛ kɔni i y'a kɛ ni tɔɔrɔ ko min ala b'o basi ka bɔ yen parce que bamananw yɛrɛ ko ten ko n'i ye fɛn finman ye nɔnɔ kɛnɛ na i b'a ta ka bɔ a kan k'a dɔ tɛ i y'a faamu o y'a sira ye bon a denko sira kun i y'a faamu parce que n b'a fɔ n ko ni ko wɛrɛ kɔni bɛ yen nka hali ni ko wɛrɛ bɛ yen parce que i bɛna fɛn min kɛ ala tɔgɔ de don ko o ko n'a bɛ kɛ juguman ni ɲuman na ala de bɛ sɔn a ka latigɛ bon a bɛ latigɛ sababu min na ala de b'o dɔn suratul ikilasi i bɛ mun de kɛ sisan n'i bɛ fɛ ka taa gujɛ la suratul ikilasi la denko sira la i bɛ filenkura de ɲini filenkura ɲinini kɔfɛ i y'a faamu i bɛ denmisɛnnin fini 6 de ɲini a bɛɛ ka kɛ fini jɛman ye i y'a faamu hali n'a ma kɛ den fini kumababa ye den 6 i b'i ka haminako de da o kan n'i ka den sɔrɔ ani ka jigiya ɲini ye parce que den 6 in tɛ dɔwɛrɛ ye o ye turabuden badara ali de ye parce que ale ye jigisoden de ye i bɛ jigiya de ɲini ka denko la i y'a faamu i bɛ taa ni filenkura in ye ani bɔnmuna i bɛ taa bila nka i b'ale bɔ heure jumɛn a bɛ bɔ su 1 heure pile de ale tɛ bɔ tile fɛ dɛ 1 heure pile o ye ala yɛrɛ ka kelenya waati de ye i bɛ taa bɔ ni su 1 heure pile ye i y'a faamu i bɛ gujɛsi de munumunu suratul ikilasi n'i y'a kelen kɛ i bɛ furabulu dɔ tigɛ mun bɛ se ka kɛ kuru ye fo siɲɛ 7 siɲɛ 7 ye mun ye i y'a mɛn den ni cɛ ni muso de bɛ den kɛ ou bien ne y'o siɲɛ 7 kɛ i bɛna bila filenkura kɔnɔ bɔnmuna sanfɛ bon i bɛ sɔrɔ ka bɔnmuna in de siri sisan i ni muso n'a bɛ da yɔrɔ min na ou bien i ni cɛ a bɛ da yɔrɔ min na diɲɛ ko bɛɛ sutura ye i b'a dogo yɔrɔ la yɔrɔ min y'a da yɔrɔ ni li yɛrɛ don i b'a don li jukɔrɔ ni li tɛ parce que bɛɛ ka cogoya tɛ kelen ye quoi a da yɔrɔ kɔni na k'i jija i ka bɔnmuna ni fɛngɛ in gujɛ in i k'a siri yen a k'a jija a ka su 3 kɛ a da yɔrɔ la i y'a faamu bon e muso min ne de taara laɲini kɛ i b'i jija i b'a tobi i bɛ dɔ min i bɛ dɔ ko siɲɛ 4 bon denmisɛnnin fini in kɔni i k'o saraka ci n m'a fɔ k'i bɛ den caman sɔrɔ dɛ nka n'ala sɔnna ma kɔni ala kɔni bɛna den di ma hali n'a kɛla kelen ye i y'a faamu k'a sɔrɔ i ma don kɛta jugu la bon n b'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ka denko fana y'a yɛrɛ nɔ ye dɛ parce que diɲɛ fɛn fɛn a ka kɛ tiɲɛ kan n'i ye nin kɛ denko fana na olu ye dɔnni minnu bɛ yen ni wulibaliw don ala bɛ den d'i ma bon ni mɔgɔ min bɛ fɛ sisan gɛrɛsɛgɛ ko la sisan k'i bɛ fɛ ka suratul ikilasi nafa dɔ gɛrɛsɛgɛ ko la gujɛ sira fɛ kun bon waati kɔni bɛɛ b'o la nka ale ti bɔ waati min na o ye tileganfɛla de ye i y'a faamu i bɛ se ka taa bɔ tile sɔgɔmada fɛ yanni tile ka wuli ou bien wulada fɛ tile sumalen parce que e bɛ fɛ ka dusu suma dɔ de sɔrɔ i ka ko la bon i bɛ gujɛ sun fana i b'a munumunu ni suratul ikilasi siɲɛ joli ye siɲɛ 4 a munumunu kelen o kelen fɛ i bɛ kelen kari n'a siɲɛ 4 dafala sisan i bɛna a kuru 4 kɛ daga kɔnɔ n'a kuru 4 kɛ daga kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso i bɛna mun fara o kan sisan n da delila ka se n ko ladɔn bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la ni bi mun bɛ fara ale kan o ye dugumakolo ladɔn de ye bon n'i y'o fɔ adamaden dɔw bɛ kabakoya parce que dɔnni kɔnɔ toujours n b'o de fɔ fɛn min bɛ yen n'a ma sɛbɛn o de ka ca mun sɛbɛnnen don dugumakolo ladɔn tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye muso ka yɔrɔ fura n'o ye yɔrɔ fura sisan n'o bɛna ɲama cɛ bɔgɔ mugu min bɛ to o bɔgɔ in a bɛ kabako ko caman kɛ adamaden ka diɲɛlatigɛ la i b'o dugumakolo ladɔn dɔɔni de ta i b'a kɛ gujɛ nin kan i b'a ko i y'a faamu n'i ye cɛ i b'a ko siɲɛ 3 n'i ye muso ye i b'a ko